Cɛ fara muso kan, denmisɛnnin, babakɔrɔ, Elhaji Grand Kejulu Kamara. Ne filɛ. Nin y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan. Alamisa o alamisa, nɛgɛ kaɲa 11 sanga 30, n'o sera ka ban, an bɛ bɛn kumasoba in kɔnɔ. Kejulu Kamara sigi kɛn bɛ k'an makɔnɔ baara min na, o de ye kalimu tabaw ka sɛgɛn, u ka magwan, u ka sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ. Grand Kejulu, olu tilalen k'o baara la, k'an k'an da don a la, an k'a lakale maa minnu kɛn bɛ ka danaya ta ka dan kan. Diɲɛ ye dana ye, diɲɛ ye jigi ye, diɲɛ yɛrɛ ye sababu ye. Ɛlɛ Grand Kejulu Kamara, jamajɛ baara de bɛ jɛkafɔ kɔnɔ bi alamisadon sɔgɔmada. Maa min garisɛgɛ don bɛ nɛgɛ la nin waati la, o ye Jibi Jakite ye. Maa min bɛ arajo jɛkafɔ officiel ale ni YouTube son duman ni ja duman, o ye Jean Dako ye. E ni ne ye, o ye laada ye. Alamisa ni Ala dugu ɲuman jɛ, an bɛ bɛn nin kɛnɛ belebeleba in kan. Bi fɛnɛ don wɛrɛ ye, diɲɛ waati saba ye. Kunun tɛmɛna, an bɛ bi la, sini bɛ Ala bolo. Sini, maa si t'o dɔn, an bɛɛ b'an kun fɛ. E ko cogo di? Buwa Jabate. Namu. I y'a kɛ n'an b'a k'i la, o tɛ furu ni farida ye dɛ. O ye tiɲɛ ye. N'i tor'o la, aw ka den o bɛ kɛ dumunikɛla ye dɔ ka so. O la sa. Namu. Bi alamisa, i y'a fɔ cogo min, diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen don labɛnnen don hali ka karamɔgɔkɔrɔba n'a ka kalandennin k'o makɔnɔ. Namu. An fana wajibiyalen don sɛbɛnfura k'a tɔmɔ sɛgɛnw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ. Namu. K'a walawala, k'a lakali ladiriya la, k'a di maaw ma. Kosɛbɛ. Ɛlɛ Grand Kejulu, i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. N b'a dɔn k'a fɔ lamɛnnikɛlaw labɛnnen bɛ i n'a fɔ an yɛrɛ labɛnnen bɛ, sabu ntomo bɔkun tɛ fɛɛrɛ la dɔwɛrɛ dɔn kɔ. Dugu ma jɛ ka ban, bilakun wɛrɛ t'an na dɛ. An k'an dɔn. Ka kɛnɛ magɛn. An k'an dɔn. Min ye fasiri sɛbɛnkɛlaw ka hakilina ye, Grand Kejulu ka na an da don a la ni k'a bɛn nɛgɛmɔ k'a di bɛɛ lajɛlen ma. O bila, an bɛ taa Jibi fan fɛ, a k'an bɛn sɔɔni. Naamu. Sɛgɛnnafiɲɛbɔ fɔlɔ ni an y'o kɛ ka taa ji sukaromani dɔ min. Sisan an segin ka na, an wasalen, kɛnɛ b'e bolo, k'i bolo don bala kɔnɔ. Elhaji Grand Kejulu Kamara, ne ka bolo ɲɛ fɔlɔ, o ye Le Véridique. Min ye sɛbɛnnikɛla, o de ye Burama Tarawele. A ko di? Bamankɛ Grand Kejulu, a ko an ka taa primature la. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko jamana premier ministre, n'o ye général de division Abdoulaye Maïga, Grand Kejulu, n'i ye 2025 tɛmɛnen lajɛ, k'a kɛra wasa ye, a kɛra ɲɛta ye, k'a kɛra nisɔndiya ye, sabu ko jamanakuntigi ye maa sugandi ka bila ye, maa min a baara kɛcogo ɲuman b'a bolo. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko n'i ye général de division Abdoulaye Maïga lajɛ, Grand Kejulu, e jɔyɔrɔ fila b'a bolo: ministre de l'Administration territoriale ye, ale ni premier ministre. Min ye jamanakuntigi ka danaya kɔnɔna la, o tɛ jɔyɔrɔ fitinin ye. Sɛbɛnnikɛla ko, Grand Kejulu, jamana in a bɛ dabolo min na, i b'a ye k'a fɔ banbanciya wale o kɛn bɛ firin ka ye jamana in kan. Min ye dɛmɛbaw ye, Grand Kejulu, maa caman kɔni y'u ka koso ni kasaw cɛ ka taa ni k'an ka jamana k'a to a dakan bolo. Sɛbɛnnikɛla ko, min ye général de division Abdoulaye Maïga, Grand Kejulu, a y'i sigi k'i miiri ni k'a lajɛ nin ko in a bɛna se ka dilan taasira kura minnu ye. Grand Kejulu, ni ka cɛ ni musow wele ka danaya ta ka d'u kan. An bɛ don min na ko bi, min kɔni ye jamana maa yɛrɛ sago sɔrɔ ka ban, nka Grand Kejulu, n'i ye kow taabolo lajɛ, i b'a ye k'a fɔ sigi kun kɛn bɛ ka fɛn minnu makɔnɔ, n'o de ye diɲɛ seleke naani disibaw ye, ko Mali bɛna bin sɔɔni. Grand Kejulu, Ala ma sɔn u ka fɔta ma, u ka ŋaniya, Grand Kejulu, tor'u ka bunakula ye. Sɛbɛnnikɛla ko, min ye bamancɛ wale minnu bɛ jamana in kan, ni ka sira da an ka citernew ɲɛ, Grand Kejulu, ka ta don u la, janko min b'a to tajiko gɛlɛya bɛ se ka kɛ cogo min na, jamanadenw bɛ se ka ɲaraka ɲaraka ni ka fitinɛ ka bila jamana marabaaw la. Jamanadenw ko, an y'a bɛɛ lajɛlen faamu, janfa de b'an ka jamana in kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko, ni maaninfin ye jateminɛ kɛ, Grand Kejulu, i taayɔrɔ tile tɛ gan i la. Min ye Mali jamanadenw ye bi, Grand Kejulu, k'a dɔn k'a fɔ janfa janfa min kɛra jamana in na, i b'a ye k'a fɔ a dagosi bonyara. Min ye Mali marabaaw ye, nakun min bɛ ni sɔrɔsiw la bi, o de ye ka jamana dilan ka di jamanadenw ma. Grand Kejulu, mun na jamanadenw tɛ sɔrɔsiw dɛmɛ? Sɛbɛnnikɛla ko, a ko min y'o dɛmɛ n'o dɛmɛ dɛmɛ, i b'a ye k'a fɔ an b'o taasira jɛlen de kan bi. Min ye Abdoulaye Maïga, jamana premier ministre ye, Grand Kejulu, min kɔni jamanakuntigi ye kuma min fɔ k'a yira k'a fɔ n'ale ka fanga échouera, k'o ye denmisɛnninw nɔ ye. Min y'o jeunes ye, Grand Kejulu, a kɛn bɛ ka ba don olu la kosɛbɛ ni ka danaya belebele ta ka da u kan. O kɔrɔmasuru dɔ ye mun ye? O ye SEGIMA ye. Ale ye jamana gouvernement ka kunnafonidisoba ye. A ye jeune dɔ ta ka bila yen, n'o ye Itra Tarawele, min tun bɛ ORTM na. Tarawele. Sɛbɛnnikɛla ko, Grand Gueudjoulo, nin bɛɛ jigiya ye. I b'a ye k'a fɔ Itra Tarawele, Grand Gueudjoulo, ale sigi furadama kana bila bi la min ye SEGIMA kunna. I b'a ye k'a fɔ ɲɛta ni kunnafoni sanumaw dili, a kan ka di waati minnu na, Grand Gueudjoulo, kunnafoni min kan ka di jamanadenw ma, o tuma k'ale bilalo jɔyɔrɔ min na, k'a b'a dɔn k'a dɔn kari. Sɛbɛnnikɛla ko, o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen. A ko n'i ye jamana yɛrɛ maracogo lajɛ, Grand Gueudjoulo, i b'a ye k'a fɔ jigi bɛ da yɔrɔ caman kan. Min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye, olu bɛ baara mun na an ka jamana in kɔnɔ bi, o fangirima o bɛɛ lajɛlen fana ye jeunes ye. Sɛbɛnnikɛla ko, o ma tɛmɛ ka bɔ, n'i ye foroba baarakɛlaw lajɛ, min kɔni ye denmisɛnninw ye, jigi da b'u ka baara caman na, Grand Gueudjoulo fana ye denmisɛnninw ye. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko général de division Ablaye Maïga, Grand Gueudjoulo, ale kɔni ye baara min kɛ 2025 ye, i ka da la k'a fɔ ko jigiya ni nafa banbali don. Grand Gueudjoulo ko hali bi bɛ ko min na, o ma ban, sabu Mali mago bɛ fɛn mun na, banbaanciya wale bɛ se ka ban Mali kɔnɔ cogo min na, min ye malidenw ye, an bɛ se ka nisɔndiya ni damu sɔrɔ. O tuma ko jamana in mago b'o de la. Nka ko ma kɛ fɔlɔ dɛ, nka a bɛ sira la ka na. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ Le Verdict kɔnɔ, Burama Tarawele ale ka sɛbɛnni don. Buwa Jabate. Naamu. Wuladala kunnafoni, a kumana. A ko de. Soir de Bamako. Don. Boli ani jukunamugu siɲɛ, o ti bɛn. Fiyewu. Kosɛbɛ. Jara Transport, a k'u ye fiɲɛ cɛɲi k'o sama ka tila k'a labila, ka sababu kɛ a direction ye kunnafoni di ko sira k'a dir'u ma k'u bɛ se ka baara kɛ. Tabarikala. Buwa Jabate. O diyara n ye. Kunnafoni ko u y'a bɔ ka bi, n'o ye u ka communiqué u ka page Facebook de kan. O kunnafoni, société Jara Transport. O don. O y'a sɔrɔ gouvernement ale y'a ka sɔn de di k'a yira ko anw sɔnna sira a bɛ se ka bila aw bolo, aw ka baara kɛ. Feu vert o dir'u ma. O ɲana dɛ. Nin cikan in, aa, Buwa Jabate, ko nin kɛra sababu ye ka ŋɔni k'o bɔ maa caman sen na. O kɛra. Ka sababu kɛ mabili bolila minnu tun bɛ voyage kɛ u fɛ, o n'a ɲɔgɔnna bɛɛ kun sigilen don i sen tabara a kɔnɔna la. Hali. Kabini faamaw sɔnna, o de kama, Buwa Jabate, ne ko an ka tugu gouvernement in kɔ. O ye tiɲɛ ye. N'u sɔnna fɛn min ma, o kɔni o ye wulibali ye, tarafa taani. O bɛ kɛ. Tori tigɛ. Suspension min n'o kun dalen bɔ Jara Transport kan, a wulila ka bɔ yen. Compagnie Jara Transport. Kunnafoni a dara u tulo kan, yakuma b'a la. Octobre kalo, i bɛna ye, u tun y'a yira k'u bɛn'u ka baara ko k'o daminɛ o octobre tɛmɛnen. Ye a kalo kelen tɛmɛnen kɔfɛ, compagnie a nana yira yakuma b'a la, groupe armé n'o ye terroriste ye, ko baara k'u k'a ɲɔngiri. A filɛ dɛ. An ka gouvernement, an ka ministre min n'a bɛ transport kunna et des infrastructures, a y'a yira yakuma b'a la Jara Transport maaw la nin yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen baara ye k'u k'a jɔ. Hali. U y'a yira k'u b'a dabɔ octobre kalo tile 23 san 2025. Compagnie Jara Transport, kabini o kɛra, gouvernement a y'a ka hakilina k'o yir'u la. U dun ni ministre de kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, yakuma b'a la. Ko ba kuma min fɔlen filɛ nin, u k'a ɲɔngiri. U kan'u sen don a la, u kan'u bolo don a la. Min bɛnnen bɛ u ni juguw cɛ, u k'o to yen, yakuma b'a la, k'u ɲɛsin gouvernement ma. O y'a kɛcogo ye. O la, sɛbɛnfura dɔ bɔra, numéro min n'a b'a kan 219 MTI SG, araba n'o bɛnna octobre tile 22 ma, ka ɲɛsin ayiwa Jara Transport a gérante ma, madame le ministre des Transports et des Infrastructures. A y'a yira yakuma b'a la, ala la kan minnu bɛ u da, ale y'a mɛn vidéo la, cikan in k'u kan'u sen don a la, u kan'u bolo don a la. Cikan in, u k'a bila k'a fɔ ko jugu k'olu ni Jara Transport k'u bɛn bɛ kɛ fɛn kan, ayiwa ko Jara Transport ka kisi bɔ o yɔrɔ bɛɛ. Olu sɔnn'o ma. Jara Transport ni ɲɛmaa ani minisiri, i b'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn ye fɛn fɛn kɛ, a yɛrɛ b'a bɛɛ lajɛlen kalama. Min b'a to jamana bɛ taa ɲɛ, min b'a to jamana bɛ sankɔrɔta sɔrɔ transport ko la, u ni opérateur ko bɛɛ lajɛlen, u bɛ to ka ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ, yakuma b'a o de la. Tiɲɛ yɛrɛ la, u y'a yira Jara Transport k'i sen bɔ jugu ninnu sen na pewu. O tuma an ka jamana ɲɛmaaw, olu kɔni ye wulikajɔ kɛ, wulikajɔ min b'a to fiɲɛbɔda Jara Transport bɛ a sɔrɔ. An bɛ yɔrɔ min na komi bi, sira dayɛlɛla, u ka baara kɛ ni jamana gouvernement o ka yamaruya ye. Sɛbɛnfura in kɔni, an y'a sɔrɔ sɛbɛn kɔnɔ n'u b'a fɔ ko Soir de Bamako. Maa min y'a tɛgɛ nɔ bila, Maimuna Dumbuya don. Garanke Naamu. Maa t'i ka kini daga sigi Ah. maa wɛrɛ ka nadaga nɔfɛ. Yes. La Sirène. Ale ko di? Maa min ye sɛbɛnni kɛ, a tɔgɔ ko Abudaramani Dukure. Dukure. Dukure ko Garanke Jolo, an ka taa CNPM na. Garanke Jolo ko wari dunko suma bɛ yen dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko Conseil national du patronat du Mali, Garanke Jolo, i b'a ye k'a fɔ o ye yɔrɔba ye Mali kɔnɔ. Yɔrɔ min don, Garanke Jolo, a sigira sen kan min kɔni ye secteur privé, n'o ye kɛnyɛrɛyew ye, olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Sɛbɛnnikɛla ko Garanke Jolo, i b'a ye k'a fɔ k'a bilama yen man di dɛ. Min kɔni ye, i b'a ye k'a fɔ samasamalen, Garanke, ka taa bila min ye kɛlɛ misɛnmisɛnnin, min ye furukufuruku ye, k'o de bɛ CNPM kɔnɔ bi. Sɛbɛnnikɛla ko a ko hakili lajiginna, a ko min kɔni ye san 2022 ye, o octobre kalo la, i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye bɛn kɛra ko la ni ka bureau consensuel ye, an ka da ɲɔgɔn na, an ka bɛn ɲɔgɔn kama. Garanke Jolo, an ka jɛ, an kana samasamali kɛ, an ka ni bureau sigi, n'o ye bureau consensuel ye. Sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ bureau consensuel min sigira, Garanke Jolo, mandat mun tara ka d'u ma k'u ka baara kɛ secteur privé, n'o ye kɛnyɛrɛyew ye, sabu CNPM ale sigilen bɛ kɛnyɛrɛye olu ka yiriwali kɔnɔ. Garanke Jolo, min ye o bureau consensuel ye, i b'a ye k'a fɔ danaya nana tiɲɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ, danaya nana tiɲɛ u ni secteur privé ni ɲɔgɔn cɛ. Garanke Jolo, i b'a ye k'a fɔ furukufuruku min kɔni o mana caya ko kɔlɔ, o tɛ ɲuman ye. Sɛbɛnnikɛla ko Garanke Jolo, kabini kuma bɛ don da bɛ don bara kɔnɔ ka kuma ni kana bɔ la ka kɛ buru ye, bɛɛ lajɛlen bɛ min mɛn. Sɛbɛnnikɛla ko min kɔni o samasamani ye k'o to baarayɔrɔ la, abada baarayɔrɔ ɲɛta sabatili o bɛ gɛlɛya. Min kɔni ye secteur privé dɔw bɛ yen, n'o ye juraba dɔw ye, olu ko nin ye fiɲɛ min wulilen, ko nin tɛ ɲuman ye dɛ, sabu ko n'i y'a lajɛ, olu jigi ye cakɛyɔrɔ min ye, jamana kɛlen bɛ ka cakɛyɔrɔ min sigi olu ka yiriwali la, ko n'a fɔra ko bɛn tɛ yen, n'a fɔra ko maaw tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ, n'a fɔra ko laɲini ye fɛn mun ye, k'o tɛ ka kɛ ka ɲɛsin olu ma, o tuma k'olu jigi war'o la dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko Garanke Jolo de kuma bɛ maa caman da kɔnɔ. Min ye Abudramani Dugure, a ko n'i y'a lajɛ, u ka assemblée générale dɔ kɛra, u bɛnna min kan ko ka so bama yɛlɛma sefa wari 100 miliyɔn. Sɛbɛnnikɛla ko min ye bɛn kɛra 100 miliyɔn, i b'a ye k'a fɔ so k'a bɛɛ ma yɛlɛma ka ɲɛda kura d'a ma. Garanke Jolo, min y'o baara o nɔgɔyalen, o tuma ko papiye jateden kura bɔra ko miliyari donna la. Ko bɛn kɛra ko 100 miliyɔn, nka baara bannen k'a fɔra ko miliyari de donna la. Garanke Jolo, o ye dɔ fara kow kan, sabu n'i ye kow taabolo lajɛ, ni maa min ko bɛ tasuma fa ni tulu ye, o ye k'a tɔ ɲaga ka taa fɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CNPM ye, Garanke Jolo, ko dɔ bɛ ka fara gɛlɛyaw kan dɛ. Wa gɛlɛya gɛlɛya n'a kuma fɔra, ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ, o ye wariko kuma de ye. Wariko, Garanke Jolo, a mana don diɲɛlatigɛ ko o ko la, o tuma ko gɛlɛya bɛ na kosɛbɛ. Min ye CNPM ka bi gɛlɛya ye, k'a jubaju wariko don. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ La Sirène kɔnɔ, Abudramani Dugure ale ka sɛbɛnni don. Buwa Jabatɛ, Garanke, n'o ye kalandennin ye, a b'a tɛgɛ don. I tɛgɛ don. A bɔra ni sɛbɛnfura min ye, Nouvel Horizon, ɲɛdankura. Hali maa min ye sɛbɛn tɛgɛ nɔ bila, o ko a ma ko Mahamani Ture, Ture Manju. O don. Ayiwa, kanabaliya an ka Buguni région, ko a bɛ yen, wa u b'a ta ka ɲɛsin yɔrɔ minnu na, an ka sanubɔyɔrɔ, n'o ye mine d'or de Morila, jugu, n'o ye jatigɛwale maaw ye, u ɲɛsinnen bɛ yen na ka taa u ka baarakɛminɛnw ka taa bɛɛ dakolon walew k'a bɛɛ ci k'a bɛɛ filenkolon kari. Maa 7 k'u y'olu minɛ ka taa ka tila k'o labila. Buwa Jabatɛ, i bɛna ye yanni Morila cɛ, aa, an ka sanubɔyɔrɔ caman tun bɛ yen, ja jugu ninnu u kun ɲɛsinnen bɛ yen o ma, n'o ye groupe armé terroriste ye, GAT. I bɛna ye hakililajigin na, société de recherche, n'o ye d'exploitation de mines de sources minérales Maliba o kɔnɔ, n'u ko a ma ko SOREM SA, i b'a dɔn o yɔrɔ in, olu ta ye kɛnɛ in ye à 100%, mine d'or de Morila SA. Nin waati in na, u nana ka na tɛgɛnɔ bila kɛ baarakɛda wɛrɛ fɛ, n'o ye américain ka baarakɛda ye, Flagship Gold. O fana bɛ sanubɔ kɛ. U n'olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka so ka baara k'o kɛ, yakuma b'a la, sanu bɛ se ka bɔ cogoya min na. O de la, sibiridon janvier kalo tile 3 san 2026, mine d'or de Morila, i bɛna ka na ye ko juguw taara ka taa binkanni waleya kɛ an na, yakuma b'a la, attaque cɛjugu belebele, yakuma b'a la, nka joginni ma kɛ, faali ma kɛ. Olu kɔfɛ, Kunnafoni kɔni b'a fɔ cogoya min na, a kɛra sababu ye baarakɛminɛn camanba de ye k'olu jeni. Ɔ, u tilala ka baarakɛden dɔw fana minɛ ka taa ni olu ye, nka tila k'olu bila ya kuma b'a la. Nka baarakɛ mansin ninnu, tiɲɛ yɛrɛ la, u ye taa don caman na. O la, baarakɛla minnu ni olu kɔni bɛ baara kɛ a yɔrɔ la, i bɛna ye, ayiwa, kɔrɔfɔ u nana ka n'a ye dimanche janvier kalo tile 4 san 2026. Kɔrɔfɔ lakunna sa, o maa ninnu kɔni k'u nana k'u bolo bɔ u bɛɛ lajɛlen kan na. Nin bɛɛ bɛ u yɛrɛ ye, an bɛ yɔrɔ min na i komi bi. Nka k'a fɔ k'u bilala ko a bɛn kɛra nin kan, nin de fɔra, nin tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ, an ye maa ye ka nin kɛ, maa si tɛ se k'o lakali, an bɛ yɔrɔ min na komi sisan. Nin binkanni wale ninnu kɔnɔ yen, i bɛna ye ko dɔwɛrɛ tɛ koyi, an ka sanubɔla ninnu, u ka baarakɛminɛnw an'u ka sanu ani baarakɛlaw nɔfɛ ɲini, o dɔrɔn pe de ye nin ye. Ya kuma b'a la, u bɛ se k'an ka baarakɛ mansinw tiɲɛ cogo min na, suguya fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen u b'o tigɛ. Ya kuma b'a la, dɔwɛrɛ n'u tɛ, an ka groupe terroriste ninnu don. U bɛ jamana Buguni yanfan fɛ cogo min, u bɛ jamana cɛmancɛ yɛrɛ o kɔnɔna fana la, an bɛ yɔrɔ min komi sisan. Hakililajigila, ntɛnɛn mɛ kalo tile 12 san 2025, an ka mansinba minnu n'u bɛ dingɛw sen, u bɛ baarabaw kɛ, u ye Ala minɛ ka taa tasuma don olu la k'u t'o la. Olu wari ka ca dɛ. Walayi. Subhanallah. Société chinois ka minɛnw, olu de don. Société min don, k'a ma ko Yi Yuan Min. O la sa, tasuma donnen olu la Narena yanfan in fɛ, k'o kɛra sababu ye, kuma b'a la, maa fila o ni o toro o la, ouvrier la kɔni, o maa fila ka tila ka taa chinois cɛ fila ka tɛgɛ da u kan ka yɛlɛ ni o ye. Alamisa don, juin kalo tile 12 san 2025, société chinoise ninnu k'a ma ko Golen Bek Mali SARL, aa, u fana taara wulikajɔ sigi olu fana dala ye Narena yanfan in fɛ, Kangaba o masurunya la, ko baarakɛminɛn baden de bɛ yen, Buwa Jabatɛ, u ye min bɛɛ lajɛlen k'a tiɲɛ ni sanu dun bɛ bɔ n'a minɛnw ye. Juillet tɛmɛnen, Iyad Ag Ali, chef de groupe de soutien min bɛ silamɛya u kunna u bolo yen, u yɛrɛ n'u ka silamɛya Ala la, o yɛrɛ y'a yira k'a fɔ, ya kuma b'a la, ko fɛn minnu bɛ ka kɛ, olu ka baw de don. O la sa, i bɛna ka n'a ye, u tɛ ka dɔwɛrɛ si kɛ k'u ɲɛsin an ka sanubɔ yɔrɔ, sanubɔ minɛnw, ka taa Kayi région yanfan in fɛ. Kunnafoni b'a fɔ cogoya min na, i bɛna ye, Ala la, ko maa jugu ninnu, ko o maa damadɔ fana minɛlen bɛ an bolo Kayi yanfan fɛ, waati min na u fana bɛ ka nin juguya kɛ an ka baarakɛminɛnw ni baarakɛdenw na. Nin kunnafoni, an y'a bɔ Nouvel Horizon kɔnɔ, Mahamani Ture a ka sɛbɛn de don. Sira b'i bolo teliya la. Elhaji Grand Kejulo, i bɔra ka kunnafoni min fɔ sisan, n'o ye la mine d'or de Morila, i b'a ye k'a fɔ Mali jigiyɔrɔ belebeleba don. Grand Kejulo, min ye kunnafoni sanuman ye, an y'a sɔrɔ banbaanciw kɛlen ka firin k'a kɛ mine kan. Grand Kejulo, i b'a ye k'a fɔ tigama don a la. Vigile mun bɛ yen, n'o ye société de gardiennage privé ye, i b'a ye k'a fɔ u ye tigɛ ta ka da mɔgɔw de kan, min ye bolimafɛnw ye ka taa n'a ye. Nka min kɔni, maa dɔw ye seereya kɛ k'a yira k'a fɔ, Grand Kejulo, armée ka taa ratissage kɛ, Grand Kejulo, n'o de ye Morila n'a lamini, i b'a ye k'a fɔ ko tu minnu bɛ yen, banbaanciw ku bɛ yen, maaw yɛrɛ b'u ye, ku camanba de bɛ yen. O tuma, min ye ratissage, u ka t'o boloda ye. An filɛ yɔrɔ min na sisan sisan, pankuru bɛ mine yɛrɛ kɔnɔ, n'o ye sɔrɔdasiw ka pankuru ye, a bɛ ka munumunu salo kɛ. Nka min ye dugumana ye, o tuma ko k'o kolo girinya. An bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ, o wa a bɛ ban fɛnɛ. Grand Kejulo, ne bɛ n tigɛ don tuguni la sirani, maa min ye sɛbɛnni kɛ, a tɔgɔ ko Dede Dede. Grand Kejulo, an ka taa Dabiya. Ni Dabiya ko fɔra, Grand Kejulo, a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili jigin cɛba dɔ la, n'o ye Dabiya Baba ni Sora Baba Sisoko. Sɛbɛnnikɛla ko, Grand Kejulo, Ala ka masaya kɔnɔ, min ye maa dɔ ka dolo bintɔla, a bɛ dɔ ka dolo minɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko diɲɛ yɛrɛ nin ye, i n'a fɔ an bɔra k'an da don a la, diɲɛ ye waati saba ye: kunun tɛmɛna, an bɛ bi la, sini bɛ Ala bolo. Grand Kejulo, min ye setigi ye, Grand Kejulo, ale de bɛ yɛlɛma yɛlɛma kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko min ye Dabiya Baba Sora, Grand Kejulo, ale ye baara min kɛ Dabiya, san 100, san 200, ji bɛ da sɛnɛ kan. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye denmisɛn wɛrɛ bɛ yen, Grand Guédioulo, b'a ye k'a fɔ ale ni vitesse bɛ ka wuli Ala ka sebaaya fɛnɛ kɔnɔ, n'u tɔgɔ ko Jawoyi Jabate. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Dabiya Jawoyi Jabate, Grand Guédioulo, ale kɔni sanubɔyɔrɔ b'a bolo, n'o ye sanubɔyɔrɔ belebeleba ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jula don, jagokɛla don, Grand Guédioulo, n'i y'a lajɛ, ale ka yɔrɔ tɔgɔ, o de ye Jabate Holding SARL ye. Sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Holding SARL mɛn, i b'a ye k'a fɔ dugujukɔrɔ baara don. Sɛbɛnnikɛla ko aa, a ko min kɔni ye Dabiya Baba sɔrɔ ma, ni Ala ma kunnaja, Grand Guédioulo, a bɛ sɔn ka maaw laɲinɛ Babani ka funisiriya kɔ koyi, sabu Babani, Grand Guédioulo, kinibolo kun ka jan ni numanbolo ye Ala ni ɲumanya fɛ. Nka n'i ye Jawoyi Jabate lajɛ, Grand Guédioulo, ale fana wulilen bɛ ni vitesse mun ye. Sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye hɔnhɔn ye, o de b'a ni maaw cɛ. Grand Guédioulo, k'a bɛ min sɔrɔ, a b'o de tila ni sigiɲɔgɔn cɛ, a b'o de tila n'a badenw cɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye lɔkɔliso ye, a y'i disi da o la ni ka lɔkɔliso caman yɛlɛma. Sɛbɛnnikɛla ko min ye dɔgɔtɔrɔso ye, a y'i disi da ni ka kiliniki dɔ jɔ, kiliniki ɲumanba. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ hali bi, min kɔni ye jiko ye, forage joli Jawoyi y'o dilan k'a di dugudenw ma ko minɔgɔ kana maa si minɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni ɲuman ye lajɛ, Grand Guédioulo, o de kɛra sababu ye min ye jeune premier maaw AJPM ye, olu kɔni wulila ni ka taa médaille di a ma k'a ni ce a ka jamana faso baara la. Fo Dabiya ye. Fo Dabiya, médaille tɛ sɔrɔ ten dɛ, f'i ka kɛwale ɲuman kɛ. Grand Guédioulo Kamara, sɛbɛnnikɛla ko n'o ye DD, a ko min ye Jawoyi Jabate, n'ale ye PDG Jabate Holding SARL ye, Grand Guédioulo, ba ye k'a fɔ ale kɔni kɛn bɛ balankɛɲɛ ye, a kɛn bɛ min kɔni ye dankɔrɔba dɔ ye Dabiya bɛ yen. Sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye 2026 donkan, i b'a ye k'a fɔ a tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen da ɲuman sira kɔnɔ dɛ, Grand Guédioulo, sabu tɔgɔ ye fila ye, tɔgɔ ɲuman ani tɔgɔ jugu. Tɔgɔ mun bɛ ale da kɔnɔ, mɔgɔw da kɔnɔ ale ka ko la, Grand Guédioulo, o de y'a ka kɛwale ɲuman ye. Ala k'an ci, Ala ka bɛɛ lajɛlen ci o la. Sɛbɛnnikɛla ko, Grand Guédioulo, n'i ye ko taabolo lajɛ, a ko maa min ye yen maire ye, n'o ye Fasanbu Keyita, min y'ale jabala yɛrɛ ye, i b'a ye k'a fɔ u ye nin lajɛ in kɛ yen ni k'a ka médaille ta k'a don a kan na. Sɛbɛnnikɛla ko dugutigi, alimami, min ye dugu denmisɛnw ye ka taa bila musow la, Grand Guédioulo, maa si ma to kɔ. Hali Kayi, ale min kɔni ye directeur régional de la santé, i b'a ye k'a fɔ olu yera kɛnɛ kan k'a sababu kɛ mun ye, a ye kiliniki ɲuman belebeleba dɔ jɔ Dabiya ni k'o tɔgɔ da ba la. Sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye furakɛli yɔrɔ ye, o gɛlɛya min tun bɛ yen ko maa ti bɔ Dabiya bilen ni k'i kun da Bamakɔ kan, sɛbɛnnikɛla ko o kiliniki tɔɔrɔ ka da Nakani Kuyate. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o lajɛ, o jɔ wari, CFA wari miliyɔn 200. Fɛn o fɛn bɛ yen k'i mago b'o la, Grand Guédioulo, kɛnɛya sira kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ yen. Sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen, a ko min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye ka se k'olu former, min ye lakɔlikaramɔgɔw ye ka formation ta, min kɔni ye sanuya baaraw ye, Grand Guédioulo ka dɔɔni kɛ nin bɛɛ la. A ko i t'i ye fɛn ye ko abada min ye Jawoyi ye k'a ma dɔɔni kɛ fɛn mun na Dabiya kɔnɔ. Grand Guédioulo, min ye cɛkɔrɔbaw ye, olu ko kuma t'u da, musow ko kuma t'u da, denmisɛnw kɛrɛfɛ tɛ. A ko tiɲɛ yɛrɛ la, min kɔni ye Jawoyi Jabate ye, Grand Guédioulo, k'a bɛ ka cɛba mun ɲɛnafin b'u la, o de ye Dabiya Baba ye. Ale min ye dugu ci k'a jɔ kura ye, maa ti ko cogo dɔn. Jawoyi sen da bɛ Baba sen na nɔ min na, o tuma sini ma, sini ma, a na kɛ ni hakilinaba wɛrɛ b'a la. Baba ye fɛn minnu kɛ walima Baba dɛsɛra fɛn minnu na, a bɛ tɛmɛ n'o ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana yɛrɛ taabolo filɛ wa, diɲɛ yɛrɛ taabolo filɛ. Dɔ ka dolo fa waati, o ye dɔ wɛrɛ ka dolo minɛ waati. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ La Sirène kɔnɔ, DD ale ka sɛbɛnni don. Buwa Jabate, Nouvel Horizon, a kumana. A ko cogo di? Ko kiiri aa, an ka ACIM k'a ɲɛsin maa ma, maa min n'o ye Sakina Nimaga ye, ko a kɛra kiiritigɛyɔrɔ la jamana kɔnɔ, n'o ye Senegali ye, ka ɲɛsin tiktoker Siko. Siko. Kiiri jaabi, san 1 kaso, a bɛ tila ka CFA wari 100 000. Buwa Jabatɛ. A jaabi banna. Ee, n bɛna kɔrɔfɔ min f'i ye, 100 000 ani san 1 kaso, ko bɛ sara. A filɛ dɛ. I bɛna ye. Naamu, naamu. Kiiri min n'u kun y'a bolo da ka ɲɛsin kamalen in na, a ye waati kɛ, n'u ko k'a bɛ kɛ, a bɛ bila, n'u ko a bɛ kɛ, a bɛ bila. Aa, ne ko n k'i b'a sɔrɔ kirisi duman o bɛ Nimaga in da kiiri affaire in ya kuma b'a la. Sɛkinɛ Nimaga Siko o don ko a ye min kɛ, a ye Dajuguyaw, neniniw, kuma cɛjugu, k'o ta k'o ɲɛsin an ka silamɛ diinɛ o de ma. Kunnafoni b'a fɔ cogoya min na, Siko k'a yɛrɛ kun y'a yira kɔrɔfɔw kɔnɔna la, u ka video la, video min n'o kɛra sababu ye k'a nɔminɛ. Ayiwa, ko ale m'a fɔ ko hakilina ɲumanw, fɛɛrɛw, n'o ye ayiwa jinɛkow ye, ka se ka kow fara fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'o monter. Filɛ dɛ. O bɛ fɔ kiiritigɛla minnu ɲɛna, avocat minnu ɲɛna, o de ye an ka avocat ye. Abada. Olu sina k'o kɛ nkalon ye a bolo ten yɔrɔnin kelen, k'a sabu k'a yira a la k'a ye silamɛya dɔgɔya bi, a y'a dɔgɔya sini. Maa min fɔlɔ ye kuma ta k'o fɔ, maître Muntaga Tall, a y'a yira baari la ko fɛn min talen filɛ nin ye ka ɲɛsin kamalen la, ni a bɛɛ ko k'a ye silamɛya de mafiɲɛya, ka diinɛ in mafiɲɛya, ko wulibali don, ko video k'olu bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a bɛ ka min fɔ video ko la, k'o ni tiɲɛ cɛ ka jan, preuve k'olu bɛɛ lajɛlen k'o bɛ kɛnɛ. Hali dɔgɔtɔrɔ Mahamani Mayiga, a ko di? Ale min bɛ ka Haut Conseil yɛrɛ o nɔrɔ bila, o y'a yira a ko di? Tiɲɛ yɛrɛ la, ko a ka avocat yɛrɛ y'a yira ko kamalen, ko kuma min bɛ ka ta ka sɛgɛrɛ, a nɔ b'a la bi, a nɔ b'a la sini, k'ale yɛrɛ, ale bɛ k'a dɛmɛ de, ka sabu kɛ n'i ye avocat ya fini kɔni da k'i bɛ dɛmɛ kɛ, i b'a baara kɛ. N'o tɛ, ale b'a dɔn kamalen min talen bɛ k'a sɛgɛrɛ, wulibali de don. U y'o fɔ tribunal kɔnɔ. Dɛ. Kɔrɔfɔ, avocat a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ, ya kuma b'a la k'a fila ka yafa deli k'o kɛ kiiri bulon o fɛ, min kɔni kɛra wulibali don, nka ko yafa bɔra. U ma sɔn o ma, o u m'o lamɛn. U taara n'u ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen. Silamɛ diinɛw baden, olu tun bɛ kɛnɛ a kɔnɔna la. Mahamani Mayiga, ale kɔni ko a kamalen kɔndanelen, an ka Mahamani Mayiga, k'a ye foli ta k'a ɲɛsin kiiritigɛlaw la. Siko kɔndanelen san 1, dasi 100 000, a ka o sara, ya kuma b'a la. Wa o yɔrɔ la, silamɛ camanba de tun bɛ yen, Mali silamɛw, Senegali, Faransi, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ, ani Laginɛ. Kɔrɔfɔ bɔlen ka bi, jaabi binnen, fajiri seli k'u y'o kɛ koyi. Mali taw, Senegali taw, Laginɛ taw, Faransi taw, ka jɛ ka jɛrɛ seli k'o kɛ, ya kuma b'a la. O duwawu jaabi, a ye o yɔrɔnin kelen de ye, u y'o kɛ tribunal yɛrɛ o dala, ya kuma b'a la. Haut Conseil islamique maaw, n'o ye Mali ta ye, u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka nin baara kɛ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Wulikajɔ, i bɛna ka na ye sa ko tarata, décembre kalo tile 16, 2000, san 2025, tribunal min n'o bɛ Sɛnɛgalikaw fɛ yen kɔni, u ye baara bɛɛ lajɛlen k'a sɛgɛsɛgɛ. Nka kunun ko araba, terminator, terminé pewu, n'o ye araba ye, kalo tile 7, janvier kalo, san 2026. O don. I bɛna ye baara banna. Kamalen, u y'a jugé k'a yira fɛn fɛn fɔra, jugo o jugo b'a la, u y'a bɛɛ da kɛnɛ kan, ya kuma b'a la ko ye san 1 datuguli, sefa wari 100 000, a b'o sara. A filɛ dɛ, a banna. Garankɛ, an bɛ taa Jibi fan fɛ, an bɛ tila ka segin ka na, o ye baara yɛrɛ taabolo ye. Kosɛbɛ. Sɛgɛnnafiɲɛ belebele, an y'o kɛ k'o ban. Sisan an ka don. Hali sira y'i bolo. Garankɛ, ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Sɛgɛnnafiɲɛ bɔ bi kɔmɔsuruku kan diya ne bolo ɲɛ fɔlɔ, o ye La Sirène ye. Garankɛ Jolo, maa min ye sɛbɛnni kɛ, a tɔgɔ ko Abudramani Dugure. A ko di? Dugure ko, Garankɛ Jolo, a ko an bɛ cɛmancɛ fanga min na, a ko baaraw bɛ ka kɛ ɲɛdimi don, kɔnɔdimi tɛ. Nka min kɔni ye sirako ye, Garankɛ Jolo, ko ka tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ fɔ, ko gɛlɛya bɛ sirako la jamana in kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko, Garankɛ Jolo, min ye gɔngɔn jugu ka taa bila min kɔni ye dingɛ dingɛ, aa, ne de kɔni ye nɛgɛsotigi, mototigi, mobilitigi, i b'a dɔn k'a fɔ min bɛ senna Bamakɔ sigi kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko e bolo ma funu, a bɛ da tigi kan na. Jamana a bɛ ka nafolo min bɔ, an bɛ don min na ko bi, Garankɛ Jolo, ko dɔɔnin tɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko an ka siraba, an ka taama ko, o minisiriya o jala bɛ maa min kunna, madamu Danbele Madina Sisoko. Garankɛ Jolo, b'a ye k'a fɔ ale de y'an ka sirako minisiri ye. O tuma ko kow bɛ cogo di? Garankɛ Jolo, siraw ka dingɛ dingɛ, a ko bɛ cogo di? Jamana dun bɛ k'a cɛsiri ni ka wari bɔ ka don siraw la. A ko kɔrɔmasoro, Garankɛ Jolo, min ye Kulukɔrɔ gidɔrɔn Jelibugu sira, i b'a ye k'a fɔ baara in tun daminɛna, maaw ye tigɛrɛ fɔ ni ka nisɔndiya. Garankɛ Jolo, ma bɔ kari la ni ka tɛnɛ sɔrɔ, baara sina ka jɔ ten. Min yɛrɛ kɛra jigi waro ye, Grand Guédiolo, min ye entreprise ka mansinba minnu tun bɛ yen, i ka da la k'a fɔ k'o bɛɛ sina ka ta dɔɔni dɔɔni ni ka sɔrɔ k'olu jɔyɔrɔ lankolonya. Sɛbɛnnikɛla ko mun na mɔbiliw cɛra ka taa, o b'a yira k'a fɔ mun ni mun bɛ yen, ko ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Jalakɔrɔjikaw ye, Grand Guédiolo, olu kɔni ye fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ ka dɛsɛ. I b'a ye k'a fɔ sirako o fana nun donna, o fana tilala ka dabila. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jamana yɔrɔ yɔrɔ ta, Grand Guédiolo, b'a ye k'a fɔ bɛɛ n'i ka dusukasi n'i ka dimi bɛ ɲɔgɔn na. A ko min kɔni ye poussière ye, o kɛn bɛ ka mura jugu, sɔgɔsɔgɔ jugu min kɔni ye k'o bila dugudenw na. Grand Guédiolo, dugudenw kɔni b'a dɔn k'a fɔ muɲu ni sabali o kama an taama ɲɔgɔn ye. Nka o n'a ta o ta, Grand Guédiolo, jamana bɛ ka cɛsiri min kɛ jamana ko la, min kɔni ye sirako ye, ko f'an fana ka jaabi dɔ ye dɛ. Min y'o jaabi yibaliya, kalimu tabaw olu kɔni kɛn bɛ k'u wakili don o la k'a yira k'a fɔ jamanadenw kɔni ni ɲani tɛ fila ye gɔngɔnbilen ko la. Grand Guédiolo, min ye dingɛ dingɛ ko la, i b'a ye k'a fɔ ni fila tɛ fo kelen, aa ko ɲuman kɔni an y'o ye sa. Sinon jamana marabaaw, tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la, sɔrɔdasiw b'u sɔn jamana lakana ko la, nka ko ɲinɛ kana kɛ sirako kɔ dɛ. Ni ɲinɛ kɛra sirako kɔ, k'o fana bɛna n'a dama kɔlɔlɔ belebeleba ye. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ lasirani kɔnɔ, u ka bi bɔli don. Karamɔgɔ Buwa. Naamu. Mali Flash. I tɛgɛ don. Sidi Sɔ a ka tɛgɛ nɔ don. Fulakɛ ko di. K'an bɛ taa Sogonikɔ. Mun bɛ yen? Wara k'o de ye Ala minɛ ka Buba fa ni muru daɲɛ 6 ye. K'a suwa suwa. Subhanallah. A y'a kɛ ten. Nin ko in. K'a sɔrɔla ayiwa dala mankan fɛ. Naamu. Kabini o yɔrɔ la. Dusukun wulila yafuma b'a la ka tiɲɛ. Ko in kɔni kɛra wara ka baarakɛyɔrɔ de la, yafaamuya b'a la. I bɛna ye sa, wara ale bɛ ale ye sécurité de ye compagnie AK transport la. Ale de ye Ala minɛ, yafuma b'a la, dala mankan in kɔfɛ ka sin ka muru k'o de kari kamalen la a kɛlɛkɛɲɔgɔn na. Nin waleya in, nin ko cɛjugu in, ko a kɛra yafuma bɛ a la wulada min n'an bɛ se k'a fɔ ko 31 décembre san 2025, o ɲɛkɔrɔ Alide Bamako o yɔrɔ la, commune 6nan, Bamakɔ district la. Buba, yafuma b'a la, ale ye conducteur de ye, n'o ye moto taxi ye. A furulen don, sabu an b'a fɔ n k'a ye denfa ye, den cɛmannin den 4 o bɛ a bolo. Aa a ka a n'a ka siɲɛta n'a kɛra ayiwa commune 6nan na, tiɲɛ yɛrɛ la ko kamalen muru daɲɛ 6 de kɛ a la. Ala la o kɛra sababu ye kamalen an ntanyana. Wara ala la, ale kɔni ye agent de sécurité de ye a ka transport la. I bɛna ye mankan gannen ka gan, maaw y'a yira k'u lafara k'a fɔ tɔ kelen dɔ ma, n'o ye Buba ye, ko a k'a a yɛrɛ ta a ka bɔ nin yɔrɔ in na. Ale y'a yɛrɛ ta ka bɔ yɔrɔ la, o bɛɛ la wara de tugura a nɔfɛ, taara ka taa nenini cɛjugu, nenini minnu man dédouané, k'o ta k'o ɲɛsin cɛnin na. Aa n'i ye maa kɔni nin na, a fana b'a ta sara dɛ. Taa sarali kɛ, a n'a ka muru bɔ k'a don sɔnkun na, k'a don kɔnɔbara la, k'a don woro la, a b'a bɔ a b'a turu. Yafuma bɛ a la, kamalen a bira. A bilen min kɛ, jeli bɛ ka bɔ, jeli o ye a kɛɲɛ. Jeli kɛlen k'a kɛɲɛ min kɛ, wara wara kɔni o ye 50 don fiɲɛ la. Kosɔ. A kɛlen ka nin kɛ, a 50 don fiɲɛ la, kamalen dalen bɛ, jeli bɛ k'a dɛsɛ. A na kɛ maa don ni maa min kalannen don, k'a ye Ala minɛ k'a kɔrɔkɛ k'o ka nimoro k'o sɛbɛn dugu ma. Wara yɛrɛ ayiwa k'a bugunnatigɛ k'o bɛɛ lajɛlen fana ɲɛfɔ yafuma b'a la. Wara ta kɔni bɛ taalen bɛ, an bɛ yɔrɔ min komi sisan, ɲɛma dɛ a kan, yafuma b'a la. Nka wara a n'a ka armement de tun bɛ ɲɔgɔn na, n'an k'a ma ko arme blanche. A kɔni ye Ala minɛ a gɛrɛ kamalen la, n y'a fɔ cogo min na, sɔnkunyanfan a y'o suwa, woro a y'o suwa, kɔnɔbara a y'o suwa. Aa Buwa k'o yɔrɔ ko yan nɔ tun ka di ni yen ye. O la a y'o kɛ min kɛ, a ye 50 don fiɲɛ la, muru daɲɛ 6, k'a bɛn n'o de ma, yafuma b'a la. Jama min jɔlen bɛ, u ni dusukasi, mɔnɛ, hami, u n'o jɔlen don. Kamalen n'o ye wara ye, a kɔni ye kɛnɛ k'o minɛ. Sidi Sɔ a ka sɛbɛn de ye nin ye ka bɔ Mali Flash kɔnɔ. Garanke. Naamu. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Garanke, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Min ye kasara jugu ye, Garanke, Ala k'an tanga ma. Min ye diɲɛ balawu jugu ye, Ala k'an tanga ma. Garanke, Ala ka fitinɛ, Ala k'o bɔ an dusukun na. Ala ka ɲumanya, Ala k'o don an dusukun na. Garanke, janko sigiw bɛ se ka diya. Garanke Naamu. Kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ. Awɔ. Nin bɛ fu siri o dan na. Kosɛbɛ. Ni fu dun sirila kunnafoni na. Garanke, an tɛ wuli kɛnɛ kan n'an ma waleɲumandɔn ni barikada kɛ maa minnu bɛ k'an lamɛn. Tiɲɛ. Sabu an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ. N'i y'a mɛn ko arajo, a lamɛnbaaw de don. N'i y'a mɛn ko sɛndugu bɛ jɔ, kala de b'a kɔnɔ. Maa minnu b'an lamɛn su, maa minnu b'an lamɛn tile, Garanke, badabada foli an b'o de ta ni k'u sɛgɛrɛ k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila Anderamboukane na. Kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ ka bi kunnafoni kuncɛ, o ye nin ye. Hakɛto bɛ nin kan. Sɔli ala Mohamɛd.